ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wali ɲuman dɔn wajabate ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana kunnafoni min dulonen bɛ sani dugu cɛ wajabate min binnen bɛ dugu ma min dɔnna min ma dɔn sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn kunnafoni ka si dɔn wajabate ni kunnafoni dun gofara politiki kuma hadamadenya kuma sɔrɔ kuma sigida kuma kabako kuma nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnnikɛlaw u ka magwan ye wajabate n'olu tilala ka ban a bayɛlɛmani ni k'a sarada bamanankan na bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ a la o ya anw ye wajabate n ka kangari da ka bɔ kan dɔ la ka taa kan dɔ la ni dɔɔnin man bɔ a la dɔɔnin bɛ fara o ye wajibi ye wajabate o kuma o ka faamuya kɛ n yɛrɛ ye arajo so minnu bɛ furanjɛ la min ye Mali kun n'a kun ye n'u bɛ kɛ sababu ye k'an dɛmɛ baara in a ka se ka diɲɛsɛn bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ a la an ka foli b'u ye wajabate n'an ko b'u to a fɔ i k'a dɔn an bɛ tile yan sabula somin kɛra jate bɔra arajo so 294 o de faralen bɛ jɛ ka fɔ k'a ka kunnafoni jɛnsɛn i k'a dɔn o kuma a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ka waliman dɔn baara kɛli maa 3 min ye so fankelen ye Jimson Control ale sigilen bɛ i k'a dɔn so fankelen la k'i ɲɛsin a ma e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura den yɛrɛkɛlen don wajabate i ko marabaatiga yanni sɔɔni cɛ an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a la kunbaba k'o lase lamɛnbaaw ma Jibi ale ka yamaruya kɔnɔ. Karamɔgɔ Badungara naamu bala cogo bɛ di wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara ko a ko jamanakuntigi Asimu Goyita i k'a dɔn ayiwa dɔɔnin ko nɔnze se tɛ to ayiwa min bara ka ɲini o fana bɛ kɛ wajabate i k'a dɔn min kun fɔra ani min ɲinina min ye jamanadenw ye u ka sigi ka kuma min n'u k'a ma tubabukan na assise nationale de la refondation fɛn o fɛn n'o kan ka yɛlɛma jamana taabolo la n'o ka ɲi fɛn o fɛn n'o kan ka bɔ jamana taabolo la n'o de bɛ jamana tiɲɛ mɔɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'a hakili jagabɔ kɛ n'olu farala ɲɔgɔn kan maa minnu b'a baara kunfɔlɔ kɛ olu bɛ sɔrɔ ka jama wele ni k'a ɲɛfɔ i k'a dɔn hakilina min b'a anw na o ye nin ye jamanakuntigi ka ci don n'o bɛnna mɔɔw ma a fɔra a banna n'o ma bɛn i k'a dɔn segin bi k'a ka dɔ wɛrɛ bɛ kɛ o assise nationale o labɛn maa minnu dara k'a baara kɛ i k'a dɔn a jɛkulu sigira sen kan octobre kalo tile 25 fo novembre kalo tile 21 jamanakuntigi kɔni ye yamaruya d'u ma yamaruya min bɛ kɛ sababu ye hakilinaw ani ɲɛtaw ka fara ɲɔgɔn kan octobre kalo tile 6 tɛmɛnen jɛkulu in yɛrɛ sigira maa minnu kan ka baara kɛ bolongɔni ɲɛsir'u ma jamanakuntigi fɛ sɛbɛnnikɛla ko maa kalannenw maa lakodɔnnenw i k'a dɔn jamana a komibaw minnu ye baara caman kɛ jamana kɔnɔ walima minisiri kɔrɔw hali politikimɔgɔw i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen maa tɔmɔ na ni ka fara ɲɔgɔn kan waasa hakilina a barika bɛ bonya waasa hakilina i k'a dɔn a juru bɛ ca ni kosɛbɛ bɛnkan minnu ani min kan ka baara kɛ sarakisɛw lo ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Wajabate i k'a dɔn waati dilen d'u ma waati min n'o man ka tɔlɔ abada o kuma u k'u kɛ baara ka joona baara min bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn keleku ani yɔrɔ bɛ yen n'o kun kelen bɛ gɛlɛya ye a bɛɛ lajɛlen ka miiri ni ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko maa mugan bonyanko cɛw ni muso a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye muso 7 ye i k'a dɔn o b'a la min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye dekɛrɛ min dara n'o ye jamanakuntigi ka hakilina ye ka mɔgɔw sugandi i k'a dɔn Zeni Mulayi ministre des affaires étrangères kɔrɔ don o tɛmɛnen kɔfɛ maa 18 olu bɛɛ lajɛlen talen don ka fara ale kan a ministre kɔrɔ de fana ka ca kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Seydou Idrissa Traoré madame Maïga Sine Damba n yɛrɛ balimamuso Mohamed Alfuseni Touré min ye madame Marie Madeleine Togo maa minnu fara l'o fana kan o de ye madame Aminata Male médiateur de la République min ye général de division Yamusa Kamara Mahamadou Jamutene Haut Conseil islamique du Mali to a la ani Bourahima Halayi Touré i k'a dɔn ale ye conseil national de la société civile o maa ye
sariyatigiw olu b'a la magistrat avocat ka taa se awa minnu bɛ taariki dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen maa dɔ b'a la commission min n'o fana talen don minnu kan ka ninnu dɛmɛ baara la o bɛ taa se maa 30 bɔɲɔgɔnko ma sɛbɛnnikɛla ko o jamakulu fana maa sugu bɛɛ lajɛlen b'a la labɛn ani ɲɛta ani ko yɛrɛ sɛbɛnni k'a jija a bɛ fɔ olu de ma Bɔ Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa secrétariat des assises nationales et refondation a ko o commission in fana o ɲɛmaya taara ka di Asimu Kumare ma Asimu Kumare ministre kɔrɔ don min n'a ye wulikajɔ caman kɛ jamana kɔnɔ maa 30 wɛrɛ o talen bɛ ka tugu o la sɛbɛnnikɛla ko ministre kɔrɔw b'a la sɔrɔdasi jalatigi kɔrɔw b'a la i k'a dɔn minnu bɛ retraite la maaba société civile ka taa se magistraw ani karamɔgɔw avocats b'a la ani maa wɛrɛ commission min bɛɛ ni o kan ka wulikajɔ kɛ baara kologirinw ani sɛbɛn kologirinw dilali ni o ye assistant ye o ye 4 ye min ye secrétaire o ye 2 ye i k'a dɔn agent ye 4 ye archiviste minnu bɛ sɛbɛnfuraw mara o ye 1 ye ka taa se ayiwa min ye erénéotypiste n t'o dɔn erénéotypiste n t'o kɔrɔ dɔn tubabukan na ni Magma Gabriel Konate tulo bɛ n na a k'o jaabi fɔ n ye erénéotypiste chauffeur 2 a ko n'o fana bɔra yen min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛbɛnfura dakɛɲɛnen hakilina fɛn o fɛn bɔra la bɛnkan kɛra fɛn o fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛbɛn ye a dafali ka taa di Asimu Goyita ma a fana bɛ hakili jagabɔ sɛbɛnnikɛla ko ni bɛn kɛr'o kan sɔn kɛr'o ma a foroba wari a n'a musaka a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ budget national la o fana jɛlen don décret in kɔni a tara ka ban i k'a dɔn Elena a ye kɛ baara kan o de fɔra colonel Asimu Goyita fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don le potentiel fasiriba n'o ye Abubakar Garba Konte Abubakar ko cogo di Abubakar Garba Konte karamɔgɔ Daba Tunkara a ko Dr Shokɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba Tunkara n'ale an ka jamana premier ministre ye a ye tiɲɛ jala min fɔ nanzaraw ye waati tɛmɛnenw la karamɔgɔ Daba Tunkara ko dagaba lamagalen don fasiriba ko a ko min ye Dr Shokɛli Kokala Mayiga ale welele an ka jamana tɔgɔ la ni ka taa Nations Unies ka tribune na karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa lamɛn a ka lamɛnli sen fɛ maaw kun sigilen tɛ kuma minnu kan Shokɛli Kokala Mayiga a y'i da maga nin bɛɛ lajɛlen la a ko fali yera sange kɔrɔ fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Faransi o min ye anw mara n'i y'a lajɛ gɛlɛya jugu min surula Mali ka Faransi ale ye jɔyɔrɔ belebeleba k'a ko la nka Faransi nana nacogo min na ani Faransi ko in labana cogo min na a ko kelenw tɛ fasiriba ko Shokɛli ko bolo kɔni tɛ biri ale da la maa tɛna Mali bagabaga bilen maa tɛna Mali bɔ a ka hakilina kan bilen Mali kɔnɔ ni Mali bɛ yen ko kelenw tɛ malidenw ɲɛ yɛlɛla malidenw ye faamuyali kɛ malidenw ta y'u ka Mali ye min ma n'u diya u b'o boloda siga t'o la fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Dr Shokɛli Kokala Mayiga a ye ntori tigɛ a y'o de fɔ tubabuw ye a ko n'i y'a lajɛ Faransi nana anw dɛmɛ don min na min kɔni ye Daniel Buwate karamɔgɔ Daba Tunkara ko na janjo o ma ja a ko Daniel Buwate ale de fɔlɔfɔlɔ sara Mali dugukolo kan Ala ka hinɛ yarabi a ko Daniel Buwate bɛ sa don min na malidenw nisɔndiyara malidenw mugurila nka ko min ye malidenw yɛrɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara Ala ni nisɔndiya fɛ maa min y'i den tɔgɔ da Daniel Buwate la k'o de ka ca ko n'i kɛtɔla k'i den tɔgɔ da maa la karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛ kanubaga yira fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ François Hollande a don in kama maa min fana ye den tɔgɔ da François Hollande la karamɔgɔ Daba Tunkara ko fana cayara a ko Faransikaw ka dibidibi a dagosi barikɛ bonyara a ko min ye Daniel Buwate karamɔgɔ Daba Tunkara o sara Mali ye don min na malidenw ye tigɛrɛ fɔ wara don min na karamɔgɔ Daba Tunkara ko Faransi tilala ka bɔ malidenw jigi kɔrɔ dɛ sabu min ye Mali u y'an dɛmɛ ka don min ye Kidali kɔnɔna ye karamɔgɔ Daba Tunkara an selen Kidali da la o tuma an fisi ko malidenw a ye dan yan a ye dan yan munna a ye dan yan karamɔgɔ Daba Tunkara ko janfa kɛnɛ kan dara fasiriba ko min ye Faransi a ka dibidibi dɔnna o don in kama maa minnu tun bɛ jamana kunna u ma se ka tiɲɛ fɔ maa minnu tun bɛ jamana kunna u ma se ka nin woloma k'a da diɲɛma tulo kan karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ y'i sɔnni da kan ten k'a da dɔ ye o tuma min ye Shokɛli Kokala Mayiga ale de ko k'a ko in tɛna se ka to ten ko ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni min bɛ kɛ sa o bɛ kɛ o ka kɛ
fasiriba ko Naam. karamɔgɔ daba tugura min ye Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko Faransi kɔni y'an to pankuru kɔnɔ ni k'a cunna an ye o kuma k'an to an kelenna o kuma an bɛna taa cogo di karamɔgɔ daba tugura u y'an janfa karamɔgɔ daba tugura u y'an buruja o kuma ko maliden yɛrɛ tɛ da Faransi la bilen dɛ karamɔgɔ daba tugura ko siga n'a mana na jɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ko bɛɛ b'i yɛrɛ kɔlɔsi o ye tiɲɛ ye fasiriba ko n'a dumaya k'a fɔ ko Mali ye a damana jamana ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo Choguel Kokala Mayiga ko o kuma Faransi kɔni an na to ɲɔgɔn bolo nka min kɔni ye dɛmɛbaa wɛrɛw ye an n'an bolo mana bolo nɔfɛ ni k'olu wele ka na Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ko baara bɛ sen na a bɛ kɛ ten maa t'an bagabaga ka bɔ hakilila kan maa ka juguya tɛ se k'an bɔ hakilila kan abada karamɔgɔ daba tugura ko malidenw ta ye Mali ye o kuma min m'an ja an b'o de boloda Wagner ko kuma min bɛ da kɔnɔ ko labɛnw sabatira ka ban ko Wagner nalen Wagner mana na an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ko Faransi bɛ ka siran mun ɲɛ u bɛ ka siran fɛn o fɛn ɲɛ k'a bɛɛ b'u ɲɛ u ye dogodogo fɛn fɛn kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la karamɔgɔ daba tugura ko Wagner bɛna o gundo de woloma k'o da kɛnɛ kan Faransi ka janfa diɲɛma k'a ye o kuma u bɛ ka siran min ɲɛ dɛ kuma k'a b'u ɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ potentiel kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate naamu ɲɔgɔnzɔn tɛ maa min na o tɛ misi biri fiyewu Bɔjabate nka ɲɔgɔnzɔn da bɛ se ka nɔnɔ bɔn n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération Bɔjabate i k'a dɔn nouvelle libération sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mohamed Ag Aliyu Mohamed Ag Aliyu ko a ko an bɛ don minɛ ko bi ŋanamu i k'a dɔn madamu directrice n'i sera k'an don an k'an ka baara kɛ o na diya an ye i k'a dɔn dogodogoni kuma dɔ kɛra Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko njɔ b'i la o ale de ka jaabi di ma Bakumaka Suma ale de teliyara ale de teliyara ale de teliyara n ye min f'i ye an ka directrice in kalannen do koyi ko Renaud Dié peace maa minnu bɛ sɛbɛnfuraw plastifié aya n y'a faamuya a ka teli kojugu a ka teli nka nin kelen Sango de y'a fɔ journaliste Sango de nin fɔ merci mon frère Sango Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko ŋanamu b'a don y'a dugusɛjɛ a t'o ɲɛ maa min ye jamana suɲɛ ka sangazo jɔ maa min ye jamana suɲɛ ka taa foro dilan maa min ye jamana suɲɛ ka mobilibaw sɔrɔ ka dugukolo caman suɲɛ min ye kiiritigɛlaw ye subaw don ɲɛgɛnw don u bɔra bɛɛ lajɛlen kalama i donni kaso la o tɛ bilen koyi fɛn o fɛn n'a b'i bolo n'o ye dugukolo ye ka taa se sangazobaw ni immeubles ma a bɛ minɛ i na de kɔnɛkolojala kan wa a yɔrɔw dɔnna maa o maa ye suɲɛni kɛ jamana in kɔnɔ i ministre kɔrɔ o i directeur kɔrɔ o kiiritigɛlaw bɛ maa ma nɔfɛ fɛn o fɛn b'i bolo nafolomafɛn na Bɔjabate i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don min ye kiiritigɛlaw fɛ wa i k'a dɔn u bɛna tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan ŋami sɛbɛnnikɛla ko ministre kɔrɔw Ibrim Boubacar Keita taama ɲɔgɔnkɔrɔw maa minnu farala ayiwa ɲɔgɔn kan ka jamana janfa ni ka jamana buruja a nafolo k'a bɛɛ lajɛlen salaw ka k'u kelen da ye Bɔjabate haraba i n'a fɔ naji bonnen bɛ jakuma tɔn na sangazo baw bara ka jɔ fanw fɛ Bɔjabate yɔrɔ caman b'a la minnu laban dɛ kabini n'a fɔra k'a fɔ mankan kɔni wulila bɛɛ lajɛlen dogo ayiwa yɔrɔw kɔni kɛ bɛ gardien ta ye gardien de bara k'u sago kɛ yɔrɔ la sabu a tu k'u la ni ka taa mununu salo kɛ mɔɔ ka n'u ye nka n'u y'u dogo i k'a dɔn dogo wɛrɛ tɛ Ala la Bɔjabate i k'a dɔn kiiritigɛlaw ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔjabate kiiritigɛlaw y'u bolo ni ɲɛsin u ka sow ma sɛbɛnnikɛla ko i k'i tulo majɔ e min ka so filɛ nin ye a bɔ n k'i ɲini ka sɛbɛnni kɔrɔ i k'a dɔn bɔ b'a kalama Bɔjabate minnu ka so filɛ nin ye n k'i ɲini ka Badilabugu a yɔrɔ dɔnna minnu ka so filɛ nin ye n k'i ɲini ka quartier de Fleuve la a yɔrɔ dɔnna minnu bɛ ACE kɔnɔ an y'a bɛɛ lajɛlen dɔn k'a da la k'a tigɛ k'a sɔrɔ k'e ta don Bɔjabate wari in tɛ wari awa wari jolen ye i ye wari in bɔ jamana de kun ka taa nin yɔrɔ in jɔ wa a bi minɛ i na kabini kuma in kɔni fɔra Bɔjabate i k'a dɔn a kɛra i n'a fɔ to bɛna nugu la bɛɛ lajɛlen bara k'i ban i ka yɔrɔ tigiya ma Bɔjabate sabula dogo ni dogo bolo kan u pereselen don ka yɔrɔ ninnu feere joona a ka b'u bolo u bololankolon kana to Bɔjabate yɔrɔ ninnu feereli i k'a dɔn kelen bɛ k'a bolo da o kamalen kelen kɔni bɛ yen i bɛ ka tile la jugara mɛ den dɔ a to a ye ko Ala tɔgɔ in daminɛ de ye a ye nka jamu kɔni ye La ye min tɔgɔ daminɛ ye a ye jugara mɛ den na n'a ye wari sɔrɔ i bɛ ka tile la ni jugara mɛ den don o jɔnni Amadu La Abubakar La Alimu La a kɔni bɛ tɔgɔ bɛɛ ko fɔ
nka tɔgɔ ma préciser ni maa min bɛ Ala in dɔn ko a kɛra bana ye denmisɛnnin don juguyaran bɛ denmisɛnnin don a ye nafolo sɔrɔ IBK tile la Boy Jabate k'a dɔn i ka ɲɛma ka tɔgɔ in fɔ n ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Ala in ye Boy Jabate i k'a dɔn de bɛ wuli ka jɔ la sabula ale ye wari min sɔrɔ a ka bon hakili ma IBK tile la Boy Jabate caman kɔni da mi ka yɔrɔ tuma ma d'ale ye a ko a n'a bɛɛ lajɛlen san n'a tɛ min san Boy Jabate i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la jagokɛla wɛrɛ minnu bɛ yen ani nafolotigi ma wɛrɛ minnu bɛ yen a bɛ se ka feere minnu ma ale yɛrɛ de kɛn b'o kɔkisɛri sɛbɛnnikɛla ko a ko a wuli ka jɔ bolo kan so ninnu bilalen bɛ prix bɛɛ lajɛlen na a ka se ka sa joona ka bɔ n dɔgɔ la a ka bɔ n bolo joona sabula i k'a dɔn sariyatigiw wulilen don nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Boy Jabate i k'a dɔn dogo yɔrɔ tɛ bilen sabula i k'a dɔn e kɔ dara fiɲɛ na a mɛnna a dɔnna k'a fɔ e de ta ye yɔrɔ ye Boy Jabate kangari bi da sabula min kɔni ye yɔrɔ ninnu ye a dɔnnen don min ni min da don e yɛrɛ faasu min ma n'i tugu ka taa kɛ nataba ye ka don nin yɔrɔ in zɛnni na ko ayiwa a da ka di Boy Jabate i k'a dɔn i ta fila ni tila sabula sariyatigiw mana wuli don o don maa min da don i k'a dɔn de tɔgɔ bɛ a bɛ minɛ i la kɛnɛkolo jala kan wa i ka wari kɛra fukɔrɔden sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye Ala in ye Ala in kɔni bɛ duguba la a nisɔnjɛlen bɛ ale ni minnu farala ɲɔgɔn kan ka jamana nafolo suɲɛ ale ye jagokɛla ye maa tɛ ka i bolo kɔni ɲɛsin ale ma sabula ale ka nafolo kɔni kɛra a ta ye hali n'a sɔrɔla jamana faamaw de farala ɲɔgɔn kan ni ka suɲɛni kɛ ale yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ olu yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ Boy Jabate i k'a dɔn ayiwa kɔni bɛ girin ka jɔ la sabula yɔrɔ caman bɛ yen ale yɛrɛ y'o bɛɛ lajɛlen san ka ban ayiwa minisiri kɔrɔ ninnu ani IBK nɔfɛ maa kɔrɔ ninnu bolo i k'a dɔn a b'a fɛ k'a tɔ feere i k'a dɔn waritigiw ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi Boy Jabate i k'a dɔn jamana in dogɔrɔ tɛ bilen sabula nganamu kɛbaa ani so kɛbaaw ani ayiwa jamana pɔcɔbaw min ye dɔnni ye o kɛra u kɔkolo ka sa a dɔnna min ni min ye min kɛ i ye min ni min sɔrɔ nafolomafɛn min b'i bolo diɲɛ kɔfɛ ani Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnnen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ n k'i ɲininka nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la notre voix anw kumakan karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ tigɛ don fasiriba n'o ye Filani Sora Filani Sora a ko Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement karamɔgɔ de b'a tugura ko ministre 5 b'a la k'olu ka ɲi ka gɛn de ka bɔ gouvernement la k'u gɛn kɔni u fɔ n ye ka na ni min ni gɛnni kan kan n b'o f'i ye fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tugura kalo 4 Dr Choguel Kokala Mayiga a sigilen a n'a ka gouvernement karamɔgɔ de b'a tugura Mali bɛ wulikajɔ min na an bɛ don min na ko bi o dogolen tɛ maa la maa minnu kan ka kɛ cɛ ŋanaw ani muso ŋanaw ye olu de kan ka ye gouvernement in na karamɔgɔ de b'a tugura a baara ta kangari dun dara u ka n'u ɲɛtugu ka maa ta maa min n'a man kan karamɔgɔ de b'a tugura transition waati jan tɛ waati kalama min don maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la olu ka fara ɲɔgɔn kan fasiriba ko in ma ko ye ko ye a kɛra yɛrɛ ko a kɛra gɛrɛn ko karamɔgɔ de b'a tugura hali dɔw yɛrɛ salula kare kɔnɔnaw la fasiriba ko jama fankirima y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen fasiriba ko a ko maa 5 mun tɔgɔ fɔlen bɛ karamɔgɔ de b'a tugura i kulo kɛrɛbɔsigi a ko a maa fɔlɔfɔlɔ o ye Andogoli Guindo Andogoli Guindo karamɔgɔ de b'a tugura o ye ministre de l'artisanat de la culture et l'industrie hôtellerie karamɔgɔ de b'a tugura n'i ye jateminɛ kɛ ale kɔni taara ni ka ministère so 2-3 jɔyɔrɔ d'ale ma o kuma ko ka ca kelen ma fasiriba ko a ko maa taara ka bila ministre so min kunna karamɔgɔ de b'a tugura a tɛ se sabu min ye makama ni karama minnu kan ka kɛ Mali seko ni dɔnko karamɔgɔ de b'a tugura maa de kan ka ta ka bila o la maa min yɛrɛ bolo bɛ Mali seko ni dɔnko la i bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ i bolo bɛ fɛn mun na o ye tiɲɛ ye fasiriba ko ni dun y'a lajɛ Mali seko ni dɔnko bi k'a bɛ ka segin kɔ jamana dun tɛ ɲɛnabɔ seko ni dɔnko kɔ an ka dɔnko ni seko tigilamɔgɔw k'u bolo b'u da kɔrɔ u bɛ kule la diɲɛ ma don o don o tuma Covid ko in nana n'a ka tɔ bɛɛ la fasiriba ko a ko min ye ministre a dɛsɛ bɛ ka fura ɲini a ko n'i ye Mali seko ni dɔnko la bi sɛbɛnnikɛla ka kuma don dɛ k'i b'a fɔ ko kaburudon a ka jugu o ye sumaya bɛ yen cogo min na mankan tɛ ni kɔnɔ mankan tɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ mankan dalen bɛ bi i b'a fɔ k'u bɛ kaburudon na o ye tiɲɛ ye fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tugura n'o bɔra yen a ko ministre wɛrɛ fana bɛ yen madame Dambele Madina Sisoko ministère des transports a bɔ a la ministre min bɛ gɛn i taara k'olu de tɔgɔ fɔ olu tɔgɔ nin ɲɔgɔn na ministre bɛ yen wa Filani Sora de y'a sɛbɛn Filani a ka nin kɛlen tɛ kalimu duman ye dɛ nin ka ɲi nam i y'a sɛgɛsɛgɛ n y'a dɔn de nam karamɔgɔ de b'a tugura a ko mun na a bɛ kumana ka dalu ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tugura sira o sira bɛ k'a tun ka ɲi a bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen bɛ fasiriba ko a ko tɛrɛnko kuma bɛ k'a fɔ k'a bɛ nin waati jan a nafura dama kana bila bi la a ye mun de kɛ ka ɲɛsin tɛrɛnko ma malidenw fɔr'u jigiya kɔrɔla la fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka taama ko ye karamɔgɔ de b'a tugura ko hali bi a b'a nɔ na ko foyi ma yɛlɛma
o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko hali bi minisiri sabanan a ko n'i ye ko jateminɛ min ye usine ko ale ni commerce n'o ye Muhamudu ye ko ka minisiriso kɔni ye minisiri lankolon de ye. Walahi ne tɛ nin minisiri in yɛrɛ dɔn. Ala ni fari faalen Allah. Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye Mali commerce lajɛ an ka jago ko bi a bɛ kɔ an ka usine ko bi a bɛ kɔ ɲɛdɔnbaliya don n'o tɛ n'i ye cɛbaw la jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ bi u bɛ se ka Mali jago wuli k'a jɔ a sen kan ka Mali usine wuli k'a jɔ a sen kan maaw ka ca kuncilita ban. Siga t'o la. Fasiriba ko nka min kɔni ye sanni feere kɔni o gɛlɛyara an ka jamana in kɔnɔ o tuma min ye nin minisiri in ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'i b'a fɔ ko minisiri tɛ jamana kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Don o don dɔ de bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan. O ye tiɲɛ ye. I b'a fɔ k'i bɛ Mali mun dɔn kunun ko Mali kelen tɛ nin ye. K'o ye tiɲɛ sa. Fasiriba ko o ti balanw naamu. Fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen maa 4 na a ko n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin kɔni taara carré de kɔnɔ maa min tun bɛ boulevard de l'Indépendance kan ni ka juma seli ni maaw ye Umaru Jara. Umaru Jara. Mali kɔni. karamɔgɔ Daba Tunkara Fasiriba ko a ka minisiriso o ye ministère de la santé et du développement social chargé de l'action humanitaire karamɔgɔ Daba Tunkara ale kɔni taara tacogo min na ko bɛɛ lajɛlen b'a ka tacogo dɔn a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ n'u bɔr'u sigiyɔrɔ la n'u sigilen bɛ ɲamantonw sanfɛ n'u bɛ réfugié la u ka jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara a ka ɲi ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma jamana ka nafolo ka taa bila baɲumankɛtɔnw la ko se k'olu wele karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na ko ɲinɛnen bɛ maaw kɔ maaw b'u yɛrɛ ye Fasiriba ko n'i y'a lajɛ n'a bɔra jabarani na karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ kuma minnu kɛ o ye yɛrɛma yira kuma ye nka min kɔni y'a ka minisiriso ka baara ye jɔyɔrɔ min b'a bolo ko baara kelen a tɛ k'o yira maa si la. Siga t'o la. Fasiriba ko a maa 5nan ko n'i ye jateminɛ kɛ musow ni denw ni denbaya karamɔgɔ Daba Tunkara n'o ye Madame Kulubali Madame Wadije Fune Kulubali i b'ale dɔn Madame Wadije Fune Kulubali o fana ministère de l'enfant de la femme et de la famille woyo nam. Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'ale fana lajɛ ale ka yɛrɛma yira karamɔgɔ Daba Tunkara bɔli min tun bɛ kɛ boulevard sanfɛ waati bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ ale tun bɛ IBK kɛrɛmɔ tigɛ karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye ko taabolo lajɛ o kumaba minnu tun bɛ bɔ a da kɔnɔ dɛ k'a tali sababu filɛ a tali sababu filɛ nin caman bɛ yen a bɛɛ tun bɛ IBK ka café min cogo di n tɛna n'i ye de nam tabani karamɔgɔ Daba Tunkara kuma bɛ kɔfɛ o a ko n'i ye muso ni denw ni denbayaw lajɛ ɲɛma dɛ o bɛ Mali yɛrɛ kofɔ a ko n'i y'a lajɛ bi Mali sigilen b'a sentigɛ kɔnɔ dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara maa 5 min tɔgɔ fɔlen filɛ ko siga kɔni t'a la min ye Sukali Kokala Mayiga ani Asimu Koyita k'u kan ka nin maa 5 gɛn ni k'u remplacer ni maa ye joona joona sabu min ye transition ye k'o tɛ bila ka suma kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara jamana in ka kalan jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ maa minnu tɛ ka baara kɛ k'u bɛ mun ɲini gouvernement la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre voix kɔnɔ Filani Sora ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'aw ka feerefɛnw karamɔgɔ naam n bala tɔgɔ bɛ di Wajibate n'i ye dugu cɛkɔrɔbaw t'a fɔ Ala nin da la Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express teliman kɔrɔ minisiri minnu kan ka kɛ i y'a di y'o fɔ dɛrɛ Wajibate nka minisiri minnu kɛra ŋana ye minnu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana degun a bɛ se ka ɲɔni ka bɔ an ka cogo min na Wajibate n'i y'o minisiriw to a fɔ i k'a dɔn n'i ye kelen fila fɔ sabanan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ Lamini Seydou Traoré o bi fɔ Wajibate nin kamalen jɛri a ma jɛ ye o Wajibate k'a dɔn ale t'o ɲini a bilalen bɛ baara min na n'o ye foroba baara ye o kɛ ɲuman san 100 ɲinan kɔfɛ a to a ka fɔ Wajibate a k'i k'a dɔn kabini indépendant nana Wajibate k'a dɔn minisiriw bɛ falen falen minisiriw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ nka courant minisiri i k'a dɔn pétrole minisiri ka taa se k'i ɲininka a bɔ dugukolo min ye a bɔ sanu minisiri ani ji Wajibate nin kamalen ɲɔgɔnna ma sɔrɔ a la fɔlɔ a ma san 1 sɔrɔ baara la nka wulikajɔ ni fɛn minnu bolo dalen don a kɛn bɛ n'a fɔ nabi ɲuman kuma a bɛna don min a ye kuma minnu fɔ kuranko tɛ ɲɛnabɔ bi a tɛ ɲɛnabɔ sini nka ni an tora an dama nin de kɛn bɛ gasi Mali kuranko ka ɲɛnabɔ Wajibate k'a dɔn e ko waati ma se sa de Lamini Seydou i k'a dɔn a kun ye taama kɛ siniwaw ka jamana na ɲɔgɔn kunbɛ ba dɔ tun bɛ yen a bɛ taa don min ayiwa min ye jagokɛlaw ye ani diɲɛmɔgɔbatigiw dɔ fara la kan ka taa bilasira Wajibate i k'a dɔn kɛnɛ
bonya n'a karama irisukaw ka ministre i k'a dɔn o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maa min n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Bɔjabate i k'a dɔn ministre Lamini kumana a kumanen min kɛ i k'a dɔn cɛla ni dɔnnikɛbaw ani faamabaw cɛla bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ hakaja nin bɛ bɔ jamana min na n'o ye Mali ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ bolodalen don a y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ Bɔjabate nkalon tɛ sogokan tɛ politique kuma tɛ min ye fiyefiyɛ ye kilomɛtiri 100 bonyanko o falen don gazi ni pétrole ni essence la dɛbɛ Bɔjabate i k'a dɔn kunjili t'a ban nka an bɛ ka san caman bɔ a kuma bi fɔ Bɔjabate bɛɛ lajɛlen dalen don a la k'a fɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na Mali kɔnɔ n'a bɔli daminɛ don o don Bɔjabate i taamatɔ bɛ salubilen tɔmɔ Mali carré kɔnɔ a ko k'a sababu kɛ Ala ni hɛrɛ bɛ na wari bi sɔrɔ nka tɛgɛ dala a kan Bɔjabate a bɔli kununko ni bi tɛ kelen ye kununko faama ni bi faama tɛ kelen ye Bɔjabate i k'a dɔn bi olu minnu bi faamaya bi olu ka jɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn ko bɛ dilan ka ɲɛ cogo jumɛn in na nganamu tɛ bɔ a la cogo jumɛn a bɛ di jɔni ni jɔni ma maa minnu tɛna Mali janfa maa minnu tɛna Mali suɲɛ o kuma fɛn kelen ka ko kɛ sarakisɛ kan k'a sɛbɛn ka bila bi maaw ani sini maaw bɛɛ lajɛlen k'i banbɔ o sira kelen kan Bɔjabate kɔrɔfɔ filɛ nin ye a ko i k'a dɔn forum in kɛnɛ kan min ye Lamini Seydou ye a kumana i ko nabi ɲuman Bɔjabate sabula fɛn min bɛ Mali kɔnɔ fɛn min bɛ se ka Mali nafa maa min bɛna Mali dɛmɛ o bɛ nafa min sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ sariya kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn Lamini Seydou a kumana o de kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana a bɛ waati jan bɔ a sanuko kuma a pétrole ko kuma min ka girin o bɛɛ ye Bɔjabate o ye gazi de ye o donnen bɛ an ka dugukolo jukɔrɔ sanni t'a ban feere t'a ban bɔli yɛrɛ t'a ban Bɔjabate i k'a dɔn a kɛli fana tɛ kɛ bilen haraba walima i k'a dɔn politique kuma walima politique baara ni k'a kɛ waasa ko ka diya mɔgɔw ye waasa jamanadenw i k'a dɔn olu ka kɛnfɛ waati k'o kɛ n'a dilanla o kɔnɔ Bɔjabate o ko tɛ ko laban da ye Lamini Seydou a y'a jira kɛnɛ kan k'a fɔ Irisi jamana na Mali mɔgɔw bɛ fɛn min na o de ye courant kana ban an ka jamana kɔnɔ abada n'i nana Bɔjabate sariya ye nin ye sariya ye nin ye n'an bɛ n'o kan i b'i ka baara kɛ Mali b'a ka baara kɛ Bɔjabate i k'a dɔn maa tɛ don i ka gasi la kuma in bɔ a da o yɔrɔnin bɛɛ Lamini b'a fɔ a b'i kɔ don miliyari ba 8 Bɔjabate o sinna ka bɔ ka bin ten tali a nɔfɛ c'est tout n'i ye tiɲɛ fɔ diɲɛ na Bɔjabate n'i kɛra tiɲɛ fɔlɔ fɛn o fɛn bɛ bɔ i nɔfɛ a bɛɛ bɛ kɛ wulibali o bɛ min ye ba ɲumankɛw ye minnu da ye kuranko ye Bɔjabate u y'a jira k'a fɔ olu labɛnnen bɛ min ye warimugu ye a filɛ nin ye Bɔjabate i k'a dɔn n'an nana yalima garanti ni garanti jumɛn bɛ yen Bɔjabate a ko a ka garanti b'a yɛrɛ bolo baara ɲuman ka jamanadenw sutura ka courant kɛ bedegu ye i k'a dɔn o y'a ka garanti ye n'o kɔni kɛra a ka tigɛ a ka fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ degun sɔrɔ Mali kɔnɔ ba ɲumankɛ minnu bɛ yen Bɔjabate sabula jamana se fɛn bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma min ye privé ani état ye État ni privé kɛnyɛrɛyew ani jamana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara dɔ kɛ Bɔjabate o yɔrɔ bɛɛ o kɛnyɛrɛye minnu bɛ miliyari 500 olu fana sera k'o nɔbɔ ten sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye forumba min kɛra Irisi jamana na Lamini Seydou a ye jamana kunna wolo fo k'a fɔ k'a to ten a ye min fɔ kabini bi tɛ Bɔjabate k'a dɔn courant tigɛli a bɛ tigɛ bi a bɛ tigɛ sini nka yanni waati cɛ courant tigɛ o bɛ kɛ sogokan ye Malidenw na Bɔjabate yalima k'o yelen ma bɔ sa wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Express kɔnɔ Télémankɔrɔ Mali Flash karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tigɛ don joona fasireba n'o ye Dramani Siyaka Kulubali ye badabada dara a kɛmɛ ka kalamu ta sɔgɔmada in na karamɔgɔ Daba Tunkara k'an ka taa bolodiɲɔgɔnmaya parti kɔnɔ n'o ye UR2 karamɔgɔ Daba Tunkara min ye UR2 ye wulikajɔw daminɛna ko ni cɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ seba tɛ dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise a bɛ tiɲɛ so bi karamɔgɔ Daba Tunkara a taara da ni ka jamana kuntigiya nege to a la nka ni Ala ma sɔn ko min ma karamɔgɔ Daba Tunkara o tɛ kɛ fasireba ko Sumayila taalen kɔ ka bɔ UR2 kɔnɔ jɔn de bɛna kɛ UR2 ka cɛbɔ ye jamana masakɛ kalafiliya la a ko o ɲininkali o to min bɛ yen nka n'i y'a lajɛ maa 3 olu bɛ wulikajɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla n'o ye Dramani Siyaka Kulubali ye ale ko a la garisɛgɛ dumantigi ko de ye maître Demba Traoré fasireba ko karamɔgɔ Daba Tunkara su min bɛ diya a bɛ dɔn kabini tile bin waati la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ maître Demba Traoré karamɔgɔ Daba Tunkara denmisɛnnin don nka n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Sumayila Sise a ka danaba kun don maa min tora jigiya kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ min kɔni y'a ka wulikajɔ ye k'a ɲɛsin Kayi ma Kayikaw ye kuma min ta k'a sɛgɛrɛ o kɛra jigisɛmɛ kuma ye Kayi tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a ka doni ta minɛnw ta ni ka taa min ye Segu ye Segu kɔnɔna na karamɔgɔ Daba Tunkara maaw bɔra k'a
kunbɛ i b'a fɔ ko Soumaïla kunbɛ cogo fasiriba ko maître Demba Traoré a kelemata ani maa minnu ye donnita minɛ ta ni ka taa Segu ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o ye min ye madame Lala Camara ale ye vice président bureau politique national la Mohamed Traoré ale ye secrétaire général commune Sisi la Sori Samaseku karamɔgɔ Daba Tunkara ale fana bɛ bureau politique national la i b'a ye k'a fɔ a n'u taara ɲɔgɔn fɛ u selen karamɔgɔ Daba Tunkara maître Demba Traoré a ko k'a nakun tɛ fila ye ale bɛ URD a ka cɛbɔya ɲini na o kuma jama bɛ se ka danaya ta ka d'a kan cogo min na min ye Segukaw ye u ko an y'an tulo kɛrɛbɔ sigi Kayikaw ye min f'i ye karamɔgɔ Daba Tunkara siga foyi t'a la an bɛ segin o kumakan kelen kan o kuma t'i da ka sunɔgɔ i b'a fɔ ko ngɔmiyirana mɔden an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini o kuma ni kow daminɛna a bila i kunkolo la min kɔni i ka tali karamɔgɔ Daba Tunkara n'o bɛ an Segukaw de bolo o kuma an Segukaw jana n'a ye i kɛra URD ka cɛbɔ ye fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara dilanni mun kan ka kɛ Segu kɔnɔna la min ye maître Demba Traoré a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn mais min f'i ye Segukaw ye nin fɔ Igor fɔlɔfɔlɔ de ye dɛ o kɛra ɲɛna mun bɛ yen marakala a kɛra ɲɛna ye o politique kuma don dɛ naam fana ye tiɲɛ karamɔgɔ Daba Tunkara fasiriba ko min ye Segu section u bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ cercle fɛn fɛn bɛ Segu kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la tɔɔrɔ ni degun min b'u kan maître Demba ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn n'ale kɔni kɛra URD ka cɛbɔ ye ka kɛ Mali masakɛ ye ko Mali jara pewu ayiwa naam fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara Mali kɔlɔn kɔnɔna min ye Jabali Dɔgɔfiri o n'a ɲɔgɔnnaw ye kɛlɛ bɛ yen min ye kɛlɛjugu mun bɛ yen kuma ko ban ni fura duman b'a bolo ka malo kan k'a kan fo san 3 san 4 malo bilankɔrɔ fasiriba ko siga kɔni tɛ min na sɔɔni min ye URD ka cɛbɔ ye o bɛna dɔn nka siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye fiɲɛ ta fɛnw na ko maître Demba Traoré ale de bɛna bilisi ɲɔyɔrɔ sarata ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Abdramane Siyaka Kulubali ale ka sɛbɛnni don Bojumu tɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ wɔni sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔ de ye ko Musa Ture Musa Nabila Musa Tɔgɔma ko a ko blindé min n'a sanna Mali sɔrɔdasiw ye a kuma Bois Jabate k'a dɔn kuma porokotolen min fɔra fɔlɔfɔlɔ a bɔra olu de ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ sabula olu ye kunnafoni di fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ Bois Jabate k'a dɔn u ye kunnafoni in sarada nka bi u bɛ se ka tiɲɛ fɔ lakika fɔ ka sababu kɛ i k'a dɔn tiɲɛ ani danganiya caman de b'u bolo min kɔni ye wulibali ye o tuma wajibi d'u ka n'u ye tiɲɛ sɔrɔ u ka tiɲɛ fana fɔ Bois Jabate a ko i k'a dɔn ko kun fɔlɔ Mali kɔnɔ yan sɛbɛnfura fɔlɔ minnu bɔra ka Mali ka bilendenko kuma fɔ olu de don k'a fɔ ko faamaw n'o y'an ka sɔrɔsiguliw ye blindé dɔ sɔrɔ Bois Jabate i k'a dɔn o blindé a kuma a fɔlɔfɔlɔ bɔra olu da u ye min fɔ kununko ani bi tɛ kelen ye sabula blindé ninnu sɔrɔ cogo a kɛra kɛcogo min na Bois Jabate a nana sira min fɛ olu y'a bɛɛ lajɛlen danganiya sɔrɔ sabula sɛbɛnfura jɛlen de b'olu bolo wa sɔsɔli t'a la wulibali don Bois Jabate a ko Mali gouvernement i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara fɔlɔ Bois Jabate nka an bɛ don min na ko bi kunnafoni carinne ani kunnafoni bana mininen réseaux sociaux olu kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔ nka kuma tiɲɛ ye min ye a kɛra olu ɲɛna wa u b'a ɲɛfɔ fana Émirats Arabes Unis Bois Jabate i k'a dɔn min ye minɛn kofɔlen ninnu ye i k'a dɔn a bɔra yen dɔw ko a wari ka ca dɔw ko blindé ninnu yɛrɛ man ɲi Bois Jabate kuma cayara kosɛbɛ nka min kɔni jɛlen don min kun fɔra fɔlɔfɔlɔ k'a fɔ ko blindé in bɛ sa Afrique du Sud Bois Jabate i k'a dɔn u bɛna segin kuma in kan k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ a ko kun fɔlɔ Bois Jabate ŋunuŋunu barika bonyana politique ma ni karabu ma ani ma dɔ sɔrɔ Bois Jabate k'a dɔn o damada de nana bila ɲɔgɔn na minɛn ninnu zango la o kuma jɛlen yɛrɛ ma sɔrɔ a la nka min kɔni jɛlen don Bois Jabate i b'a ye k'a fɔ blindéw min ye abo directeur du matériel hydrocarbure n'o kun ye a dunnama in kama n'o ye général Musafa Ayiwa Darabo ye Bois Jabate i b'a ye k'a fɔ o de tun bɛ armée kɔnɔ a don minɛn ninnu sɔrɔli la Bois Jabate k'a dɔn ka kuma ɲɛfɔ i ye ka se k'a faamu dakuruya kelen nin minɛnko kuma in a ma ɲɛnabɔ Émirats Arabes a wari ma di Émirats Arabes Bois Jabate arabuw ye wari in jɛlen de ta ka n'a di Mali ma Mali y'a bila u ka trésor kɔnɔ o tɛ kelen ye o b'a jira k'a fɔ wari in ma di maa ma i kana ni wari in ye walima i ka taa minɛn san Bois Jabate kelen i k'o faamuya a ko n'o bɔra yen blindé ko kuma in i k'a dɔn a dunnama in kama sɔrɔsikuluw de sigira sɔrɔsikulu minnu sigira Bois Jabate blindé jumɛn yɛrɛ bɛna san a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn an b'a fɛ a ka kɛ nin kɛcogo ye a ka kɛ nin kɛcogo ye u sɔrɔsi dama a kɛlɛkɛ marifa tigila dama de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna Bois Jabate ka kuma in bɔ k'a bi u ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fo ka taa bi kelen kan bɛn kɛra kelen min kan o blindé kelen de taara san
arabu minnu ye wari di olu de tilala ka feereba jira i k'a dɔn Mali la a y'a san ninnu fɛ an'u kumana i k'a dɔn u b'a daja Wajabate a ko i k'a dɔn ko in kɛra nin cogo in na bilennen in yɛrɛ marikiw ko min ma mariki tifɔn mirab Wajabate i k'a dɔn ayiwa a nana a bɛna don min o don y'a sɔrɔ jamana kɔrɔtɔlen don minɛn sɔrɔli la sabula di kun kelen bɛ an ka sɔrɔdasikuluw la bilennen ɲɛnama kun t'u bolo minɛn ɲɛnama kun t'u bolo tipu tayifɔni Wajabate diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ ale de ye ayiwa mobili ye mobili min kɔni n'a ni farafin jamana bɛnnen don wa mugu kabila caman bɛ yen a bɛ yɛlɛ o kan o tɛ foyi den kelen k'a la Wajabate sɛbɛnnikɛlaw ko sugubulon in i k'a dɔn sɔrɔdasi ɲɛmaaw de jɛra k'a kuma fɔ min ye chef de division approvisionnement min ye awa sugubulon ye olu de ye sugubulon di Wajabate i k'a dɔn ciden wɛrɛ tɛ yen maa sure wɛrɛ ma don a la a wari bɔli fana a bɔra trésor de kɔnɔ direct ka taa di awa i k'a dɔn blindé feereba ma wari jɔnni bɛ dɔ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko Wajabate ngi k'a dɔn ko in ŋunuŋunu a n'a janfa kɛra mun ye Wajabate wariko kuma in i k'a dɔn a barika nana bonya ni ɲɔgɔn na wari kasafin mana fɔ bɛɛ lajɛlen n'i ta fɔ Wajabate i k'a dɔn minnu b'a ci la minnu bɛnnen don a marché ko kan olu yɛrɛ dama laban nana ɲɔgɔn janfa bɛɛ bɛ dɔ fɔ dɔ kɔfɛ politikimaw laban nan'u nin don a la Wajabate k'a dɔn k'a kɛ politique kuma ye bɛɛ bɛ dɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a tiɲɛba tiɲɛ yɛrɛ de kɔni ye nin ye sabula olu yɛrɛ de ko in gundo boyi Wajabate a ko tiɲɛ mun b'u bolo bi o ye nin ye a ko nka Wajabate fɛn kelen kan ka fɔ cɛ kelen bɛ o ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ Mali ka lasigidenso min n'o bɛ n k'i ɲininka Émirats Arabes Wajabate k'a dɔn ɲɛmaaba de ka cɛsiri ni wulikajɔ kuma ɲɔgɔnya bolo kan boli bolo kan ka danaya sabati Mali faamaw ani Émirats Arabes faamaw ni ɲɔgɔn cɛ a wariko ka se ka sɔrɔ wariko ka se ka teliya Wajabate wari in ma di jɔn ma a ma di ministre ma a ma di lasigiden ma wari in taara ka na bila Mali trésor de kɔnɔ wa wari in bɔra trésor de kɔnɔ fana ka taa di awa blindé feereba ma o tuma n'a fɔra commission ko yera la walima wari dira dɔ ma o ye dɔ bɔ sira la o tɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Wajabate k'a dɔn Mali yɛrɛ ka nafa sɔrɔ kabini Ala yɛrɛ Mali da san o san banque mondiale i k'a dɔn ani diɲɛ nafolobatigiw olu bɛ juru min don Mali la miliyari 100 ani miliyari 50 a sarali san 3 san 4 nka ka nin da k'a di Mali ma wa ma nin kana lilayi maa minnu fana y'o kɛ fu Wajabate olu ni foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko Mali ka lasigidenso min bɛ yen kɔlɔn tɛ wa kɔlɔn Sidibe de bɛ Émirats Arabes Wajabate olu de ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye Mali ka nin fɛnba in sɔrɔ o tuma ni maa kan ka tanu maa kan ka fo i k'a dɔn o ye Mali lasigidenso ye a ko an bɛ don min na ko bi Wajabate k'a dɔn warijɛ tali k'a di jamana ma i ka dɛmɛ Wajabate janko nin n'a ɲɔgɔnna fɛn na fɛn min n'a barika bonyana kosɛbɛ wa ka taa sɔngɔ fana nɔgɔya fo k'a fɔ a to ten Wajabate a ko i k'a dɔn a kɛra nin affaire in de la o tuma kuma caman bɛ fɔ Wajabate nganamu kuma caman bɛ fɔ nin blindé ko kuma in dɛ ka sababu kɛ a ko kɛra kɛcogo min na Wajabate k'a dɔn tara fatani don a jɛlen don i ko ntori tɛgɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ɲɛ min bɔ nouvelle libération kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ te min ya te jumɛn ye te Zara y'an kɔni an b'o min n'o te de bɛ yen te Zara premier o jangɛ n kunkolo janna ye sisan hakili ka lafiya Wajabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tun ne bɛ n tigɛ don joona soir de Bamako fasiriba n'o ye Yusuf Konate Yusuf Konate a ko station 3 bɛ an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tun n'o ye nanzaraw ka station ye a baarakɛlaw u murutilen bɛ muruti in e dɔwɛrɛ tɛ sɔrɔ ko don karamɔgɔ dɔ tun sabu n'i ye jateminɛ kɛ u dusukun tɔrɔlen bɛ a ko n'i y'a jateminɛ station 3 min don o de ye station Total k'a daminɛ station Shell ale ni station Orixi karamɔgɔ dɔ tun o baarakɛlaw o kuma k'u kɛmɛ ka laɲini kɛ ni Ala ma kunnaja min ye tile 3 baara bila u bɛn'o boloda ŋaniya min talen bɛ o de ye nin kalo tile 27 u ka ŋaniya yira baara bila bɛ tali kɛ mun kan fasiriba n'o ye Yusuf Konate a y'a yira k'a fɔ min ye nin pompisiw ye karamɔgɔ dɔ tun ni sɔnja b'u la bi u sɔn jalen bɛ nanzaraw kɔrɔ k'a sababu kɛ u taara baara min na n'o de ye pompisiya baara ye karamɔgɔ dɔ tun k'u ka jate t'u kan min ye u ma bila u ka hakɛya kɔnɔna la o kuma ko baara kɔnɔ u bɛ k'a kɛ fufalaki fasiriba ko ni maa min taara k'a kɛ pompisi ye sariya ye min fɔ i bɛ kalan ni k'i dege pompisiya baaraw la o kuma nafolo min kan ka d'i ma ni yɛrɛ ɲɛ b'o ye sɛbɛnfura kɔnɔ o ye 50,000 ye nka nin baara daminɛna
wari min bɛ ta ka d'i ma k'o ye 17,000 2,000 bɛ taa min parce que b'a ko min ye gérant ye u b'a yira k'a fɔ o bɛ kɛ AMO ale ni INPS o sɔngɔw ye nka min ye pompisiw yɛrɛ ye u b'a daturu la ka da jaba la min kɔni ye INPS ka taa bila AMO ka service la karamɔgɔ Dabatungura ko maa si bolo tɛ ta ka d'a kan parce que b'a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di 2,000 k'a tigɛ baarakɛlaw sara la ka sɔrɔ u ma jɛn n'a ye a ko min ye baarakɛlaw ye karamɔgɔ Dabatungura u farala ɲɔgɔn kan pompisi minnu bɛ Total la ka fara Shell kan ale ni Oryx maaw u y'a yira k'a fɔ olu bɛ baara min na ko baara gɛlɛman don olu bɛ tajiw de ni ɲɔgɔn cɛ taji o tuma balaw bɛ se ka wuli waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka min ye a suma fana ye karamɔgɔ Dabatungura o bɛ banajugu min ta k'olu sɛgɛrɛ n'a fɔra ko nɔnɔ tɛ d'u ma u lakananin tɛ wari ninnu bɛ d'u ma ko 2,000 fana bɛ tɔgɔ la ko mun na parce que b'a ko pompisiw mago bɛ min na o de ye gérant ka b'u ni ɲɛmaaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o tuma u k'a minɛ da ni da wa pompisi ko ni kelegura baara kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura Yusufu Konate y'a yira k'a fɔ ko gérant bɛ se k'i gɛn k'a sɔrɔ i m'i ka droit sɔrɔ a ko baara min don jɔrɔna baara don don o don u bɛ taa u ja tigɛlen bɛ u bɛ gɔn bi u bɛ gɔn sini u ma kɛ Ala ye k'a dɔn o tuma yaasa u ka se ka baara ka se ka don bɛrɛ la o tuma k'u b'a ɲini u ka ɲɛmaaw fɛ karamɔgɔ Dabatungura k'u ka bɔ u ni gérant cɛ a ka kɛ ɲɛ gɔn ye u bɛ se ka min ta k'u sɛgɛrɛ u ka bolo da o tuma min ye nin kalo in tile 27 k'u bɛ taa grève la Bamakɔ kɔnɔ yan Total Shell Oryx taji kelen a tɛ feere a si la kunnafoni filɛ nin ye taji tɛ dɛsɛ o hali n'u ye station datugu yara wali bɛ yen nɔ o taji tɛ u k'a datugu tiɲɛ don kunnafoni filɛ hali an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnni kɛbaa ye Adama Jabate Kɛlɛjɛla Sango Maminaka wajibi tɛ a ko min ye bɛlɛkɔ ye tile 2 in na i k'a dɔn da bɛ bɛlɛkɔkaw ye Sunatuw ye sabula i k'a dɔn octobre kalo tile 19 k'a dugu jɛ tile 20 na i k'a dɔn cɛ 30 bɔɲɔgɔnko marifatigi o sina ka taa o taara bi a bɔ dugu kelen mumɛ kan maa 2,000 bɔɲɔgɔnko dugu kelen tiɲɛ min b'a kɔnɔ a ka ca wajibi k'a dɔn nin lakali n y'a fɔ n ko nin man di n ye i k'a dɔn Bamanjuw kana bi an kan ka n'u sago kɛ k'u dungo kɛ ka tila ka taa fɛn m'olu sɔrɔ fɛn m'olu wasi wajibi k'a dɔn man di n ye sɛbɛnnikɛla ko a ye min fɔ an k'o fɔ an na sɔrɔ ka kuma tɔ fɔ a ko bɛlɛko ni ayiwa don i la ani fana ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ bɛrɛ bɔ wajibi k'a dɔn o dun ye siraba kelen ye fo Bamakɔ o fana man jan Babanji cɛ 30 ka taa bin dugu kelen kan donda la wajibi k'a dɔn nin ye mɔgɔ kamana guwa a ko mototigiw de tun don marifajugu b'u bolo fa bɛɛ lajɛlen na u sina ka na bɛlɛko attaquer ten poste de sécurité min bɛ yen ni gendarmew bɛ yen wajibi k'a dɔn filɛ ka na ten ka na bin poste in kan maa si kɔni t'a dɔn gendarmew minnu bɛ poste la u purukutura walima u bɔra ni da min ye maa si t'o dɔn nka min kɔni jɛlen don u nana n'u ko gidigidiw wajibi i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini civil kelen a n'a kɛ u kɔni kun dan bɛ mago ɲɛna i k'a dɔn o de ni tora a la wajibi k'a dɔn moto minɛn fɛn o fɛn bɛ poste la o y'a bɛɛ lajɛlen jeni u bɛ se ka taa ni minnu ye u taara n'o ye wajibi k'a dɔn kunnafoniw kɔni y'a jira marifaw ani kisɛden minnu bɛ yen wajibi boli kɛra k'olu dalen to Bamanji ninnu filɛ k'u d'olu kɔrɔ ka taa n'o ye ŋunuŋunuw kɔni y'a jira maa min ni bɔ kɛra ko kalama bɛlɛkɔ wajibi k'a dɔn ayiwa min ye Mulaye Kɔnɛ ye Mulaye Kɔnɛ i k'a dɔn o de y'u ka préfet sous-préfet o yɔrɔ bɛɛ o ye sogo dɔnni ka taa kɛnɛ kan ka taa filɛli kɛ min ni min ye bɛlɛkɔkaw sɔrɔ wajibi i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni ye a dira camancɛ fanga ɲɛmaaw ma ko an bɛ don min na ko bi nin Bamanjɛ wale a baara ka gɛrɛ Bamakɔ la dɔɔni wajibi k'a dɔn bɛlɛkɔ ni fana a tɛ foyi bɔ bɛlɛkɔ ni don i la o tɛ foyi bɔ wajibi n'a fɔra Bamanjuw bɛ n'u sago n'u dungo kɛ jamana camancɛ la ka tila ka tunu i ko to bɛna nugu la i k'a dɔn o tɛ faamu u kana bi dugu kan nka tila ka taa maa m'u taa yɔrɔ dɔn fɛn m'u sɔrɔ wajibi o de kɔni ye kalo di mototigi 30 o ye kalo di u tɛ pan sanfɛ u bɛ taa min nin ye kabako ye nin de ye kalo ye ko in nkalon ma yɔrɔ de ye nin ye maa 30 kana dugu kɔnɔ an k'u tɛmɛtɔ ye k'a fɔ dugula don wajibi an k'u tɛmɛtɔ ye k'a fɔ nin ye dunanw tɛmɛtɔ ye olu kana kojugu kɛ ka tila ka tunu maa si den kelen ma sɔrɔ jamana yɛrɛ mun bɛ bɛn u donna yan walima u taara nin sira fɛ non nin ye n kamana guwa o bɛ se ka kɛ cogo di nin ye ne kamana guwa a tɛ se ka kɛ dɛ o tuma wajibi fana doyila bɛlɛkɔ a n'a lamini u ka jelikɛ bɛ kangari min daw ye wajibi ni cɛw ma wuli k'u jɔ i k'a dɔn tulo bɛ k'u la nin y'a daminɛnen ye nin ye tiɲɛ wa u tɛ sɔn yɔrɔ si la siɲɛ kelen n'u m'a dafa 2 ni 3 la sabu fɔlɔ jara o
ni cɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ dɛ n'u bɛ marifaw ta n'u bɛ banburuw ta n'u bɛ berew ta k'u ka dugu kɔlɔsi n'u m'a kɛ Bɔjɔbate a bɛ dafa fila la dɛ waati kuma sera sa waati sera n'an ma fara ɲɔgɔn kan Bɔjɔbate k'an ka sigidaw lakana n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ciden ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sɔrɔdasikulu ye Bɔjɔbate n'an ma fara ɲɔgɔn kan Bamaji bɛna tulo k'an na cɛ 30 bɛ don dugu kɔnɔ cogo di dunan marifatigi olu ɲɛnamaw ka don ɲɛnama ka bɔ u kun ma ci k'u sɛmɛ seri k'u sama i b'a fɔ ko dosokɔrɔ ka t'u fili sununkun na n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ ye Bɔjɔbate a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya nin ye mɔnɛ ye nin ye mɔnɛ ye n ka Jarakɛ dalen bɛ danganda la Jarakɛ a fɔ i ka mɔɔw ye n'u ma fara ɲɔgɔn kan Bamaji cɛ 30 bɛ se ka dugu cɛ ci ka bɛ fɔ ko ninnu bɛ kɔrɔ fɛ ka bɔ fɔ kɔrɔ fɛ ka na fɔ Bɛlɛkɔ ka tiɲɛni kɛ ka tila ka taa u ma ye o tɛ se ka kɛ c'est pas possible ko dɔ kɔni bɛ yen min di tiɲɛ ye hakili tɛ sɔn a ma non o tɛ ka kɛ o fiyewu Bɛlɛkɔ an kɔrɔ yan ninnu dogo mɛ yɔrɔ dɔ la Bɛlɛkɔ dɔ b'a kalama duguni dɔ la yen bɛɛ b'a kalama dɔ ye ninnu dɛmɛ dɔ ye duguni dɔ la dɔ b'a kalama ka t'u da soforokun na o bɛ se ka kɛ cogo di non hakili ka bɔ a ma ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant l'indicateur de renouveau a ka bi bɔli la o don karamɔgɔ Daba Tunkara ko an tɛ bi ta bila yan Bɔjɔbate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan yan'an man kɔ don karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ foli ani tanu ta ka se turu soirée ma ale bɛ Jakaba Masɔnkolon o bɛ Jokili marabolo Jokili bɛ Bafula bɛ Sɛrɛkili fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara mori belebele don a b'an lamɛn su fara tile kan k'an b'a n'a muso 3 bɛɛ lajɛlen fo dankɔrɔba in bɛ Badalabugu n'o ye Grand Jawusu 3 Siso dɔ Grand Jawusu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka télé baarakɛlaw radio Fafeke Jaramana n'ale bɛ bila marabolo la an bɛ a directeur du programme Sendawu an b'a n'a ka cɛdon fo dankɔrɔba in bɛ kan 1 na n'o ye chef escadron Lasine Tama Keta an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin a ma e ko a ma taa kalan dɔ la de Tarabiya wulikajɔw bɛ sen na an ka foli b'a ye awɔ an ka foli b'a ye Bɔjɔbate k'a dɔn min ye collège moderne Daba Tunkara i k'a dɔn ayiwa min ye nafaji ye collège moderne Daba Tunkara k'a daminɛ i k'a dɔn jardin d'enfants CP0 Bɔjɔbate denmisɛnninw bɛ mara yɔrɔ min n'u 4 ka taa bila fo 9e na ɲinan min ye ayiwa walandaw ye sigiyɔrɔ damadeni don wa tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna Bɔjɔbate k'a daminɛ 4e na fo 9e année informatique bɛ kɛ lɔkɔlidenw kunna gansan minɛnw bɛ yen i k'a dɔn minɛnw fana de n'a ye denfa min diya i ka t'i ɲɛ da informatique minɛnw kan Bɔjɔbate informatique bɛ kɛ denmisɛnninw kunna fu Bɔjɔbate nka sigiyɔrɔ damadɔni don ɲinan Bɔjɔbate sabula kilasi kɔnɔnaw dilanna k'a fɛrɛ ka bankuraw sigi walasa denmisɛnninw ka lafiya ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la lɔkɔliso ɲɛmaa wele Manca Tunkara u k'a ma ko Mami 75 12 05 05 i k'a dɔn an na kunnafoni bɛɛ lajɛlen da i tulo kan waati i ko a ma kuru la an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ayiwa Gibson control Bɔjɔbate surafana t'u ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnfɔkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali Bɔjɔbate Daba Tunkara wa sala